ni Mali kunnafoni ye k'aw kunnafoniya Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan wuli i ka i kunda Play Store kan i ka Mali kunnafoni application kɔri dɔrɔn k'a sigi i kun cɔyi o ma kɛ e maa min fɛ dɔrɔn kunnafoni de bɛ se suri kun i ko ntɔn Mali kunnafoni a fɔ kunnafoni soba. B'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ k'aw ɲɛmada k'aw ɲɛsin jabaraniw ma yaasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Mali kunnafoni TV bamanankan kunnafoni nɔ min bɛ walawalali k'aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye nin ye a kuma selen bakurunba kunnafoni aw bisimila. Kunnafoni daminɛla sa Mali sanu jɛma n'a bɛ fɔ o ma ko kɔri ira kɛra k'a fɔ o masakɛba dɔ bɛ an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye Bakari Togola ye Bakari Togola kɔni nɔla minɛlen don kiribon o kɔnɔna la ka d'a kan k'a fɔ k'a ye sefa wari miliyari 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn o de ŋanamu kɔri ko o hukumu kɔni kɔnɔna la ale Bakari Togola n'ale kɔni kun ye an ka jamana ɲamakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita sɔrɔmadonba ye a ka kiri o kɔni kan ka kɛ bi juma kiribon o kɔnɔna la kiritigilamaw ye siga don ka d'a kan k'a fɔ ni Bakari Togola nɔ yera ni wari ŋanamu ko in kɔni na Bakari Togola kɔni na a si kaso kɛ kogoba 4 o ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa tabali minnu bɛ an ka suguba o kɔnɔna la yan nɔ ani bitigi dalala ninnu ani siège minnu bɛ o yɔrɔ ninnu kɔni yɛlɛman bɛ ka kɛ débat sexuel kɛyɔrɔ de ye n'a bɛ fɔ o ma ko prostitution bogotigi minnu ka kɛwale jugu kɔni ye nin ye u ni maa minnu jamakan don sa maa minnu ka ca bɛnbɛn ka nin feerekɛyɔrɔ ninnu lakɔlɔsi sufɛla la u n'olu de jamakan ye nin kɛwale jugu in ye an ka premier arrondissement mɔgɔw olu ye yira kɛ k'a fɔ kari tɛmɛnen sufɛ u ye bogotigi 7 de minɛ nin kɛwale jugu in na an ka suguba o kɔnɔna la nin kɛwale jugu ninnu bɛ kɛ kuma jumɛn na sa kuma min na ni an ka feerekɛlaw bɛɛ kɔni b'u ka so sukulenba o de ye nin kɛwale jugu ninnu kɛ wagati ye maa ninnu fɛ an ka suguba o kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa denmisɛn san 4 ale kɔni siw yera Bamakɔ faaba o kɔnɔna la yan nɔ a siw kɔni yera complexe scolaire Mamadu Ba o de kɛrɛfɛ so laban bali dɔ kɔnɔ complexe scolaire Mamadu Ba ale bɛ commune D o kɔni kɔnɔna la quartier mun n'a bɛ fɔ o ma ko Buguba o kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa kunnafoni datugula an bɛ taa Yoroso dugu o kɔnɔna la Yoroso dugu kɔni kɔnɔna la yira kɛra k'a fɔ ko Yoroso lycée public lakɔli karamɔgɔ ko de kɔni bɛ olu la lakɔlidenw olu kɔni wulila ka weleda ta ka kɛ ka an ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ u ka dɛmɛ don u ma ni lakɔli karamɔgɔ ye walasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ɲinan san 2021 san 2022 nata kalanko kɔni okumu o kɔnɔna la. Jala ka boni jala ye nga jalama kunani jala ye nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni ka compte Facebook an'a ka compte Twitter kan Mali kunnafoni jabarani layɛbɔ ye nin de kɔni kun y'aw ka bi bakurunba kunnafoni ye k'o da aw tulo kan Ala ka bi juma tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan.